Dunaw ka koɲɛ n'a bɛ wele ko immigration hakilinaw koɲɛ kelen do ka kalatalaw hami ni jamanatigi sigi kalata ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔ. A kalata ɲɛbila baara min bɛ ka kɛ jamanatigi Joe Biden fɛ kelen do ka dɔ fara a ka wulikajɔw hakɛ kan walasa ka se ka Trump ka politiki jɛkulu tɔn baarakɛlaw hakili lajigin. Yɛrɛla ko fɔ baara dɔ kɛra min bɛ taa sanga 50 ɲɔgɔn na n'u y'a wele ko ripped apart Anglɛkan na. Ye ja dɔw yira ja min tunna denmisɛnnin fitininw bɛ kasi la ani ka fara kumakan dɔw kan ko ka immigration kɛlɛ n'u k'o ma ko anti-immigré jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka waati la. O kama jamanatigi Joe Biden ko an b'a fɛ ka denbaya faranfasi politiki jugu ni adamadenya tɛ minnu na n'olu bɛ denmisɛnninw tigɛ ka bɔ u bangebagaw la dancɛ la k'u lasegi an tɛ o mɔgɔ suguya ye. Politiki min bɛ kɛ ni denbayaw ka farafarali ye a ye a lase cogo min na min kɛra nin y'a san 6 ye n'a kɛra sababu ye ka denmisɛnnin fitinin 5,000 ɲɔgɔn fara ka bɔ u mansaw la ani ka fara mɔgɔkɔrɔba dɔw kan minnu fɛnɛ farala ka bɔ u ka denbayaw la. A den dɔw yɛrɛ tun ye denyɛrɛnin fitininw de ye. Kulu min sigilen don dunanw ka hakɛw la fasali kama n'a bɛ wele nanzarakan na ko groupe de défense des droits de l'immigration tun ye nɔminɛli kɛ ka taa Trump ka jamana fanga ma. SLU ye denbaya farali kiritigɛ wale nin kɛ san 2018 daminɛ na waati min na an y'a dɔn ko Trump ka fanga bɛ ka wale dɔ kɛ n'o ye ka denmisɛnninw bɔ u bangebagaw bolo. Ka kɛ ni politiki baaraw taabolo ye denbaya minnu bɛ yen n'olu farala ka bɔ ɲɔgɔn na denmansa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu ka koɲɛw bilalen don kiriko bolo kan k'a sabu kɛ k'u tun b'a fɛ ka Ameriki dancɛ sagon ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo. An ye kiritigɛ nin kɛ n'o tɔgɔ ye ko Miss Oni Ice jamana foroba kiritigɛso la San Diego jamana foroba jɛkulu ka kiritigɛ wa a labanna an ye kiritigɛso ka yamaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a ka ca la politiki nin tɛ sariyasunba kɔnɔ ko a ye bolo gɛlɛn ye ani ko a tɛ hakili sɔrɔ wa ko Trump marako kan ka o wale nin ban joona ka denmisɛnnin minnu taara u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko kura wa u kan ka dɛmɛ ka nin denbaya ninnu bɛɛ sɔrɔ. Kiriko baara minnu tun sigira sen ka san 2023 waati u bɛɛ lajɛlen sera ka labɛn. Denmisɛnw ani denmansa minnu bɛɛ lajɛlen tun farala ka bɔ ɲɔgɔn na tun bɛna dɛmɛ sɔrɔ kɛnɛyako, siyɔrɔko ani kiriko nasiraw fɛ. U bɛna dɛmɛ sɔrɔ fɛnɛ min fɛnɛ bɛ se ka yamaruya d'u ma ni sigisɛbɛ ye joona u ka to jamana in kɔnɔ ani fɛnɛ ka fara dɛmɛ wɛrɛw kan u labilali baɲumankɛ dɛmɛw nasiraw fɛ san 3 bɔɲɔngo kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dɛmɛ fɛnɛ u k'u ka ɲɛnamaya kɛ États-Unis jamana kɔnɔ yan. A bɛ ɲini ka se denmisɛnnin fitinin 1000 ɲɔgɔn na minnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen u ma se k'u mansaw ani u masuruya mɔgɔw lasɔrɔ. An bɛ ka denbaya bɛɛ ɲini kabini san caman denbaya minnu farala ka bɔ ɲɔgɔn kan wa hali bi u caman ma sɔrɔ. San 2018 waati jamanatigi kɔrɔ Donald Trump tun ye a bolonɔ bila gafe dɔ la ko ka dan sigi politiki siraw la min tun kelen bɛ ka denbayaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ka jamana mara waati n'o dara welewele kan bila camanba tun ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nka o n'a ta o ta k'a tun bɛ bɔ ka kunnafoni gɛlɛnw de di min dɔ bɛ tali kɛ Ameriki ka dancɛw lakanali ko kan. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ni républicains ka jamanatigi tun don o waati la ko sabula an b'a fɛ mɔgɔw ka na nka u ka na ni sariya sira fɛ. Biden ka jamana fanga ye wulikajɔ dɔw kɛ ka Trump ka hakilinaw dunanw ka koɲɛ kun kan n'o ye immigration ye baara dɔw la segin kɔ politiki ko nasiraw fɛ. A koɲɛ kɛra sababu ye ka kɔrɔtigɛli camanba kɔni kɛ républicains ka wasadenw fan fɛ. Monsieur Gillette y'a yira ko décembre kalo waati ko kiritigɛso kɔni tun ye a laɲini dɔw sigi sen kan. An ka Gillette lamɛn tuguni. San 8 kɔnɔ mara si tɛ se ka denbaya farali dege an sago ye o waati ka kɛ kuntalajan ye. Ameriki jamana ka marabolo ɲɛmɔgɔ minnu bɛ baara kɛ Ameriki ka jamana dancɛw la bɛ se ka den fitininw fara ka bɔ u mansaw la ko ni seereya jɔnjɔn b'u bolo k'a fɔ ko a den kofɔlen bɛ degun kɔnɔ. A baara minnu ka kan ka sigi sen kan walasa ka se k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka kan ka bila gafe dɔ kɔnɔ. Surunadonnikɛla minnu ka baara sinsinnen don dunanw ka hakɛw ɲinini kama fɛnɛ ka kan ka kunnafoni a kuɲɛ la nka ko ni jamana fanga kura ye laɲini dɔw kɛ walasa ka se ka den fitinin dɔw fara ka bɔ u mansaw la min bɛ kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ni surunadonnikɛla kofɔlenw minnu ka baara bɛnnen don dunanw ka koɲɛw lafasali ma ko k'u la bɛnnen don ka taa koɲɛ da kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ. Nin tun ye VOA News ka lasilikɛla Aline Barros ka lasili ye Washington Mariam Traoré VOA Bambara tɔgɔ la.